kɔnɔna kɛrɛnkɛrɛnnenya la AES kɔnɔna na dɔgɔkun tɛmɛnen Burkina jamana ɲɛmaa n'o ye kapitɛni Ibrahim Traoré ye ale ni kunnafonidila 10 ɲɔgɔnna ye ɲɔgɔn sɔrɔ lase in senfɛ kuma dɔ bɔra kapitɛni da o kuma in a lasagolen don bi bɛɛ lajɛlen bɛ k'i miirina fɔ a la o ye mun ye ko gɔnbɛlɛfin fala ye laadala ngɔnbɛlɛ bɛ min fɔ anw ka jamana kɔnɔ yan maa caman b'o kɔrɔ dɔn min ye an ka jamana tariku an ka ziiriw na gɔnbɛlɛfin fana ye min ye an ye dɔ mɛn o fana na nka Burkina jamana ɲɛmaa ale ka gɔnbɛlɛfin ye jumɛn ye ngɔnbɛlɛ jumɛn ko don suguya jumɛn ko don maako y'a di wa wariko y'a di wa nafoloko y'a di wa hɛrɛko y'a di wa bɔnɛko don wa taaɲɛko don wa wolomasiri tabako don wa fala ye ɲininkali bɛ nin de la anw hakili suruntigiw anw y'a k'an tɔgɔla kuma ye tiɲɛna n yɛrɛ ye n bolo lajɛ n ka bugurini na a ma se ka fɛn ɲɛnama diya dɛ fala ye n ye wele bila donso kalanden ma kulukorokaw fɛ yen n'o ye Jalo ye a y'a fɛlaw fɔ n ye n y'o fana faamu tɔgɔla murutiba maa la fala ye baliku i tɛ taama fiyewu ni murunin t'i tɔgɔ la n y'o fana tufa lajɛ ma foyi ye fala ye kuma in a kɔrɔ bɛ ka ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ ko gɔnbɛlɛfin kɔrɔ de ye mun ye anw ye min mɛn ziiri la fala ye an sɛmɛsɛnnama maakɔrɔw ye min fɔ an ye o ye dugu dɔ ale masakɛ a ye dugu senkola dugu faama dugu fandan maa maa bɛ yen k'o bolo b'a kunkolo sɔrɔ k'a bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan k'u ka jɛ k'u ka gɔnbɛlɛfin kɔrɔ ɲini a ye dugutigi ziiri in kɔnɔna fala in k'a sinsin yanni ka taa n ka kuma yɛlɛma ko n ka mɛn dugu dɔ maa ma ziiri in kɔnɔna dugutigi ko a ka dugu maa mafalen bɛɛ lajɛlen ka gɔnbɛlɛfin kɔrɔ ɲini a ye o ziiri kelen de kɔnɔ fala ye dugutigi de b'a fɔ ko gɔnbɛlɛfin k'a kɔrɔ ye min ye bɔnɛ kɔ ye hɛrɛ ye ɲɛguwan kɔ ye lafiya ye fantanya kɔrɔ ye banaya ye sentanya kɔrɔ ye setigiya ye ayiwa ko sababu ɲuman fadenya a bilenna cogo o cogo k'a bɛ suma sɛgɛn kɛra cogo o cogo ko lafiya b'a kɔ fala ye yalama Ibirimu kan bɛ o ma wa nka ko dɔw dara ɲɔgɔn kan ka kɛ ni Ibirimu ka gɔnbɛlɛfin fɔli ye fala ye ani Ibirimu yɛrɛ ye kuma minnu fɔ n'i y'olu ta k'u lajɛ i bɛ se k'a ye k'a fɔ ten ko min ye gɔnbɛlɛfin ye n'anw bɛ k'a kɔrɔ ɲini dɛ fala ye an ye turabu da ka moriw ɲininka k'an yɛrɛ bɛ se minnu na k'olu kɛ ka kɔntaw ko ka bɔntaw mɔ ka taa an kun fɛ ka taa an sen kan ka taa an kun kan ka tila ka wuli k'an jɔ kɛba o kuma i tigɛlen don maa caman dun bɛ n'i kungo ɲɛnabɔ ne fɛ yan koyi kana jɔn fana na ala kana ci n'an nana n b'a minɛ k'a dun n tɛ se foyi la dɛ n tɛ foyi ɲɛdɔn Bakari Kulubali ɲɔgɔnna ye n ye ala ka hinɛ a la n tɛ soma ye n tɛ doma ye n'a y'i furakɛ a banna n'a m'i furakɛ i ye wari min di yan ne taara n'o ye dɛ ala kana ci sabula maa tulonkɛtɔ dɔw b'a ta sɛbɛ la fala ye ni jamana bɛ yen bi min ye Burkina jamanakuntigi ka gɔnbɛlɛfin faamu fala ye o ye Côte d'Ivoire ye Côte d'Ivoirekaw kɔni olu y'a dɔn gɔnbɛlɛfin ye min ye a y'a fɔ mun na waleya in fɔli ni sisan cɛ Côte d'Ivoire jamana procureur dɔ bɔra ko n'u y'a mɛn maa maa nɛn kan ko gɔnbɛlɛfin Côte d'Ivoire k'a b'i taa kaso la dɛ o kɔfɛ gɔnbɛlɛfin fɔra don min o dugusajɛ Burkina télévision a bɛ lajɛli min kɛ Côte d'Ivoirekaw fɛ o y'a tigɛ n'o ye signali ye ni maa min bɛ tariku dɔn n'i b'an ka jamanaw sigicogo dɔn n'i b'an ka jamanaw tariku dɔn n'i b'an ka jamana kow kɛcogo dɔn maakɔrɔ sijɛ baliku ɲɛnɛtigɛ o jɔyɔrɔ ye min ye ale de bɛ fɛn fɛn jeninen dɔn dɛ Alassane tɛ bila kɔnɔ ye dɛ n'i y'a ye k'a fɔ ko ka gɔnbɛlɛfinko in sɛgɛsɛgɛ fala ale b'a dɔn min don nka jateminɛkɛla dɔw ko Alassane b'a dɔn petu a ka manda naaninan komi fila da nin ye
tubabu ka nɔrɔ a la fɛn fila basigi ka na a kɛrɛfɛ jamana minnu bɛ yen olu ka musaka kow a ka hakili to olu la n'i dun ye gɔmɛlɛfin kuma fɔli jateminɛ a dugusajɛ Falaye min ye Niger jamanakuntigi ale nana yan Mali kɔnɔ yan a y'a fɔ Asimi ye ko min ye AES baara minnu bɛ sen na ko a musaka ko ɲɛnabɔtɔ don musaka min n'o ye banki ye Abdramani Chani y'o fɔ ko o ɲɛnabɔtɔ don i bɛ dun fana ko u kana to a ka don gɔmɛlɛfin ɲɛfɔli la u ye ko nka ko don nataw la ko u b'a ye u bɛna a faamu yalama Chani nana wariko kuma min fɔ o don wa AES nana ka wari bɔ wa nka Falaye maa minnu sɔmi ka jan o waati kelen hukumu kɔnɔna na bɔlɔlɔ sira fɛ kuma jatigida dɔ bɔra k'a jira k'a fɔ ko AES jamanaw ko olu bɛ bɔ pewu CFA la ayiwa CFA dun jabala an fan fɛ bolo fɛ Côte d'Ivoire don dɛ BCEAO on son gouverneur là-bas hein. Donc n'i ye nin ko ninnu da ɲɔgɔn ma gɔmɛlɛfin a kɔrɔ ɲinini Falaye ziiri sira fɛ a sira ɲinini maanifinya sira fɛ a sira ɲinini ka kɛ ni Burkina jamanakuntigi yɛrɛ ka kuma ye Falaye bɛ se ka min ta n'o ye gɔmɛlɛfin ye n'o bɔra Ibrahim Da an bɛ se k'a fɔ fana ko min ye a ka kuma a y'a fɔ ka kɛ ni wɛrɛ min ye o bɛ se ka kɛ wolomasiri tabaw ka ko ye sabula san 3 ye nin ye kuma minnu bɛ ka taa ni ka segin bi cɛncɛnfoka jamana ninnu na n'o ye AES ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la o ye k'a fɔ wolomasiri tabaw ka wuli ka jɔ u ka cɛsiri dɔ ka fara a kan n'i ye Burkina ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ min ye wolomasiri tabaw ka ko ye a na kɛ gɔmɛlɛfinko in ye o ye sabula min ye Ibrahim ye a ko se ko o bɛna sɔrɔ Falaye n'i ye ko in ta k'a jateminɛ Abdramani Chani ka nin taama laban in fana na Mali ni Burkina kɔnɔna na kuma min fɔra kosɛbɛ o bɛ tali kɛ wolomasiri tabaw ka kuma na dɛ force unifiée yalama o fana ye gɔmɛlɛfin ye wa force unifiée o min kan ka sigi sen kan bi Burkina Mali Niger a dagayɔrɔ kan ka kɛ Nigerkaw fɛ yen min ye Burkinakaw ka maa mafalenba ye o kan ka ta ka sigi a kow kunna Ɲamekaw fɛ yen u sigiyɔrɔ de kan ka kɛ min ye n'o ye commandement ye o ye pankurutigi kɛnɛ min bɛ n'o ye sɔrɔdasiw ta ye ba 101 sɔrɔdasi ninnu n'o ye maa 1000 ye ba 500 ye u kan ka taa sigi ye Coyi a yirala sa k'a fɔ ko min ye Burkinakaw ka wolomasiri tabaa ye Eric Dabire ale de kan ka taa nin baara in kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni wolomasiri tabaa ninnu k'u ka baaraw kɛ n'o ye commandanya ye Falaye baara mun filɛ nin ye n'a kalifara Dabire la a kan ka na ni nisɔndiya ye a kan ka na ni se ye wolomasiri tabaw ka bɔ Mali ni Burkina kɔnɔna na min ye maa 500 ye o de kan ka taa bila hukumu in kɔnɔna na ko yalama min ye Ibrahim Traoré ye a kan bɛ nin gɔmɛlɛfin ma wa min poyitɔ don ka bɔ dugu ma wa Falaye nin ɲininkali de bɛ yen a jasiran bɛ yen jamana kelen min kɔni ye a kɔn an lamini jamanaw la o ye Côte d'Ivoire ye n'i dun ye Côte d'Ivoire fana ta k'a lajɛ ka Mali lajɛ ka ni Burkina lajɛ jama 3 min b'u ni ɲɔgɔn cɛ tariku la min b'u ni ɲɔgɔn cɛ sigiɲɔgɔnya la min b'u ni ɲɔgɔn cɛ balimaya la min b'u ni ɲɔgɔn cɛ sinjiya la jamanaden ninnu bɛ taa ni ka segin min kɛ ɲɔgɔn fɛ yen wulikajɔ minnu bɛ sen na bi na k'i b'a faamuya k'a dɔn k'a fɔ ko bɛn tile tɛ yen o ye jamana ɲɛmaw ni ɲɔgɔn cɛ ye dɛ n'o tɛ jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ hali dɔgɔkun tɛmɛnen Mali ale ka pankuru dɔ o taara ka bɔli fɔlɔ kɛ Côte d'Ivoirekaw fɛ yen n'o ye Sky Mali an yɛrɛ da bɛna don a la kunnafoni kɔnɔna na ayiwa Falaye an ti ɲɔgɔn dɛmɛ an k'an sigi komi Ibrahim Traoré ko gɔbɛlɛfin k'a tɛna mɛn k'a bɛna bɔ a ka kɛ musaka ye o kana ni lafiya ye n'a sera ka kɛ wolomasiri tabaw fana ye o fana tɛ gasi ye nka gɔmɛlɛfin an ye min mɛn tariku la Falaye hɛrɛ kɔ ye bɔnɛ kɔ ye hɛrɛ ye don dɛ an ye min mɛn nka ne ka cɛncɛn m'o yira n na dɛ ale min yira o ne kelen kungo ye ne na n wasa don la ni n y'o fɔ sisan kɛmɛ a bɛna fɔ k'a bɛ to ka na kungo lajɛ n fɛ yen ne dun tɛ kungo lajɛla ye ne ye Bakari Kulubali ɲɔgɔn na de sɔgɔmada in na nin ye an don k'an ye Falaye gɔmɛlɛfin an k'an ɲɛɲini k'a ɲɛdɔn walima an k'an sigi ka Ibrahim Traoré kɔnɔ a ka jaabi mana bɔ komi a yɛrɛ ko k'an kana bila k'a bɛɛ fɔ sisan k'an ka kiba ye nin lajɛ koyi nin kɛlen
nin di dengulu kɛ yɔrɔ kuma ye dɛ. Falai an bɛ taa e fa fɛ.